ale be wuli ka jɔ min kɛ waati bɛɛ lajɛlen ka kunnafoni ka kunnafoni di anw ma o de ye kunnafoni kɛnɛ kanta ye o de jɛnbɛ i b'a fɔ ko teori tɛgɛ ni bi sɔni sigi i bɛ sɔni sigi o de kan nka ka taa sigi réseaux sociaux sanfɛ ka di n da ye k'o fɔ anw di baara kɛ n'o ye o de siratigɛ la min ye kunu ye sa i ka dɔn k'a fɔ jeudi u ye wuli ka jɔ kɛ bila min bɛ yen n'a kɛra awɔ i ka dɔn juillet kalo in kɔnɔ ani août kalo daminɛ u ye ɲɛfɔli kɛ an ye awɔ i ka dɔn nin bɛɛ lajɛlen kan u y'a jira k'a fɔ terroriste min kɔni bɛ yen n'an y'a kɛ c'est tout c'est fini a ti kɔnde ka ban wa min fana bɛ yen n'an gɛn bɛ ka tɛgɛ da olu kan o fana kɔni o jate o ti fɔ maa ye nka n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ hali bi Bamakɔ n'a lamini ani a nɔkadugu caman bɛ yen sɛgɛsɛgɛliw kɔni dabɔlen don ko n'i y'a jateminɛ min ye kunnafoni min bɛ yen n'a bɛ bɔ awɔ i k'a dɔn a sunba kɔrɔ a bɛ bɔ yɔrɔ min n'an b'a wele ko DIRPA bɛ wele min ye awɔ i k'a dɔn min ye armée ka kunnafoni sira colonel Sulemani Danbele ale y'a jira k'a fɔ attaque min bɛ yen n'o ye bɛnkanni waleya ye min taara ka ɲɛsin anw ma k'a daminɛ juillet kalo tile 21 tɛmɛnen n'o kɛra sababu ye k'a daminɛ Duwanza Koro Sevare Bafo ani awɔ i k'a dɔn dugu caman i n'a fɔ Kati ka taa se Sogolow ma awɔ i k'a dɔn bɛnkanni waleya min kɛra anw ka cɛdenw fana ye bala ka wuli kɛ ka ɲɛsin awɔ i k'a dɔn bɛnkannikɛlaw ma o de siratigɛ la k'i b'a ye k'a fɔ anw ka cɛdenw k'a daminɛ minnu bɛ saluli kɛ dugu ma ka taa se minnu bɛ sanfɛ pankuluw kɔnɔna na olu ye wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o wulikajɔ n'u cɛsiriw o ma dogo maa si la o kɔni kɛra sababu ye min ye awɔ i k'a dɔn bɛnkanni waleya tigilama minnu bɛ yen an ye awɔ i k'a dɔn a caman dasi ko kunnafoni sira fɛ a jirala k'a fɔ min ye terroriste 58 an kɔni kɛra sababu ye jamana cɛmancɛ bolo fɛ olu kɛ c'est tout c'est fini o bɔlen ko Gawo kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɛ awɔ i k'a dɔn o fan fɛ wulikajɔ min n'a kɛra kɔsɔdani na bamanciwaleya tigilamaw fɛ ka awɔ i k'a dɔn anw ka sɔrɔsi 42 olu bɔnɛ u ni na o kɔni kɛra sababu ye min ye awɔ i k'a dɔn anw fana wulilew nɔfɛ an ye terroriste caman an y'olu fa a bɛ 37 jate a b'o bɔ tɛsit ko kunnafoni min bɛ yen ni awɔ i k'a dɔn o bɛ ka cɛri fan bɛɛ fɛ k'an k'an cogo dɔn ko sabu tɛsit ko in awɔ i k'a dɔn a ko in a kun bala barika ka bon kosɛbɛ ninnu ye wulikajɔ min kɛ o de a dibi ka bon kosɛbɛ sabu ninnu kɔni y'u yɛrɛ kɛ awɔ i k'a dɔn dugudenw de ka don dugu kɔnɔ awɔ i k'a dɔn ka waatinin k'a kɔnɔna na maa si ma somi maa si ma b'u kalama o kumana sa bɛnkanni waleya min bɛ yen n'u y'a kɛ a waati sera tuma min kunkanw bɔra dugu kɔnɔna de fɛ ni dun ye dugu kɔnɔna ko fɔ i bɛ civiliw ko fɔ sɔrɔsiw ka n'a ka intervention kɛ o yɔrɔ in na a kun bala barika ka bon kosɛbɛ o siratigɛ la sɔrɔsiw kɔni donn'u nɔfɛ waati min ja o y'a sɔrɔ min ye awɔ i k'a dɔn u kɛn bɛ ka mobili wɛrɛw dɛ o kumana mobilitigiw sɔrɔla ka don tulon na nka bɔnɛk'a sanni ka b'u ɲɛ na sabu u y'a bɛnkanni waleya min ta ka ɲɛsin anw ma anw ka cɛdenw awɔ i k'a dɔn u ye wulikajɔ min kɛ o fana ma dogo awɔ i k'a dɔn maa si la a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kunnafoni minnu n'olu dira min ye awɔ i k'a dɔn communication u ye awɔ i k'a dɔn o buru ye o fana kɛra sababu ye ni awɔ i k'a dɔn an ka awɔ i k'a dɔn maa minnu bɛ yen ani minnu bɛ kɔ kan olu ma se ka kuma awɔ i k'a dɔn ne ka ɲɛ sirikaba ko a ko bɛɛ bɔ nin kɔ ka bɔ yen min ye awɔ i k'a dɔn Kati mara wulikajɔ min bɛ yen ni awɔ i k'a dɔn kɛra ka ɲɛsin Kati ma an ka cɛdenw ye minɛli min kɛ o sira fɛ o ma dogo maa si la Bamakɔ fana an ye sasali kɛ min ye awɔ i k'a dɔn Bamakɔ dafɛ fɛn bɛ yen minɛli kɛra nin yɔrɔ ninnu caman na min bɛ se k'a to awɔ i k'a dɔn hali bi fasodenw bɛ se ka lafiya cogo min a ko kɔsɔdani na an ka cɛdenw ye wulikajɔ min kɛ o de ye k'a fɔ maramafɛn dɔw bɛ yen an y'olu sɔrɔ maramafɛn minnu bɛ yen n'olu kɔni ye awɔ i k'a dɔn panguluw de ye dɔw bɛ yen min bɛ wele ko L39 Albatros o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen appareil de transport Kaza an y'o fana dɔw awɔ i k'a dɔn o sɔrɔla o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen miki dɔw bɛ yen n'o ye MI 24P o bɛ yen min ye awɔ i k'a dɔn MI 8 awɔ i k'a dɔn o bɛ yen min ye awɔ nin bɛɛ lajɛlen ye pankuluw de ye an ye minnu sɔrɔ minnu tun bɛ aéroport la o don ko Pasirikeba ko a ko kunnafoni minnu n'olu dira a jirala k'a fɔ nin waati laban ninnu kɔnɔna na maramafɛnw an y'o bubaden de sɔrɔ min ye pankulu yɛrɛ ye an ye min sɔrɔ awɔ i k'a dɔn a ka ca tan ye Pasirikeba ko a ko kumana sa min ye cɛdenw ye waati laban ninnu kɔnɔna na u wulilen don wulili ani cɛsiri kɛmɛ k'o kɛ u taala ye Fasiri filɛ Ablaye Jara ka fasiri don l'indépendant u ka bidon bɔli i bonya b'a la ndɔgɔ Marima ka ɲɛmaa bonya a diyara n ye hali bi an bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka lakanaba minnu nin tora nin ko in na Ala ka hinɛ u la Ala ka yafa k'u ma minnu bɛ nin waati in na k'olu bɛ banabagatɔ dilan sanfɛ Ala ka na ni lafiya bada ye ɲɛmaa ne y'i bolo bɔ ne bɛ n bolo n b'a kari ka don soit de Bamako n bɛ bɔ ni ale ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de El Hadji Mahamadu Gaba El Hadji Mahamadu a kumada dɛ a yira k'a fɔ ko an ka na musaka ko o sira fɛ n'an nana musaka ko sira fɛ a bɛ musaka minnu n'o kan ka bɔ CEDEAO la fo ka taa fara mun ye UEMOA kan
n'a bɛ tɛmɛ BCEAO ka sira fɛ kana sɛlɛ an ka jamana kɔnɔna la min ye Elhaji Mahamadu Gaba ye a ye ɲininkali kɛ ko kuma na mun ye CEDEAO ye fo ka taa fara mun ye UEMOA kan u bɛ ka fɛn jumɛn de labɛn kura ye mun ye jamana ye a kɔ kan Elhaji Mahamadu Gaba a y'a jira k'a fɔ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ sanction mun do kun taara k'an ka jamana ka a sɛgɛrɛ sanction in tabaa tɛ dɔwɛrɛ CEDEAO ani ka taa fara mun ye UEMOA in kan nka a yira k'a fɔ ko mun ye juillet kalo tile 3 san 2000 ani san 22 mun ye o sanction kɔni a wulila ka bɔ an ka jamana o kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sanction kɔni a wulila ka bɔ an ka Mali kan fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ mun ye UEMOA u kun kan ka musaka minnu k'o bila ka na an ka jamana kɔnɔna la fɛɛrɛ dabali ka kɛ mun ye musaka ninnu a bɛ se ka na cogo min na mun ye fatirikɛba ye Elhaji Mahamadu Gaba a ko mun ye Mali autorités ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ u donna sira caman fɛ walasa mun ye lafiya kɔni o bɛ se ka na mun ye malidenw yɔrɔ o de hukumu kɔnɔna la ko fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigira sen kan CEDEAO ka sanction minnu kun kɛlen bɛ ka a ta ka anw sɛgɛrɛ ani ka taa fara mun ye UEMOA ka sanction in bɛ se ka wuli ka bɔ anw kan cogo min na fatirikɛba ka fɔlɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sanction in kɔni ko a wulila ka bɔ an kan mun ye UEMOA n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ jamana 7 o de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ jamana 7 minnu u bɛ farafinna kilebi bolo o fɛ ko jamana 7 fɛn fɛn n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna la nka maa minnu bɛ ka UEMOA baara kɔni k'a kɛ bi ne ma a b'i n'a fɔ hali bi u ŋaniya kɔni ko a jɛlen tɛ mun ye Mali ko o la o de hukumu kɔnɔna la ko ɲininkali ko a bɛ kɛ mun ye CEDEAO ɲɛma ani ka taa fara mun ye UEMOA ɲɛmaw kan u bɛ ka fɛn jumɛn de labɛn kura ye mun ye jamana in kɔ kan o hukumu kɔnɔna la mun ye fatirikɛba ye n'o de Elhaji Mahamadu Gaba ye a ko diyagoya don ko nin ɲininkali in ko kan ka kɛ o sabu kɛ n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ mun ye ni hakili b'a la juillet kalo tile 28 san 2000 ani san 22 Mali ye délégation belebele wulinin k'u kunda Fort Yasin bɛ o ka jamana kan délégation in wuli k'u kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɔ ka bɛ mun do o kan ka kɛ anw ni Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ furugufurugu mun n'o donnen bɛ anw ni Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛla la furugufurugu in sigi bɛ se ka kɛ a kuma o la cogo min na o de hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko an ka ministre mun bɛ yen n'o de Aluseni Sanu ye ale de ye ministre mun n'ale ka baara ɲɛsinnen don anw ka musakako bɛɛ lajɛlen ma a tɔɲɔgɔn mun bɛ yen n'o ye Togoka ye n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ o fana ye mun ye président en exercice du conseil des ministres des finances de l'UEMOA o fana ye o ɲɛma ye n'a bɛ UEMOA musakako ko fɔ o ɲɛmaya dɔ fana kalifalen don Togoka dɔ o la o de hukumu kɔnɔna la mun ye anw ka ministre malien de l'économie n'a ko fɔra a bɛ Aluseni Sanu ko fɔ a ye nin cɛ kofɔlen ɲininka a ko e bɛ mun ye jɛkulu mun na a kunna tan n'a bɛ UEMOA o fɔ a ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ UEMOA ka taa fara mun ye BCEAO ani CEDEAO a sɛbɛnfuraw ye baara mun fɔ ko a ka baara kɛ n'u ye ko mun ye ka a banba jamana kelen kan ka gɛlɛya ta ka jamana ka a sɛgɛrɛ jamana ka musaka ko a tɛ bila ko ye fɛn ye ko an tɛ ka se ka fɛn min kɔni ka a faamuya ko a ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ni tɔɲɔgɔn minnu bɛ yen n'u ɲɛsinnen don musaka ko ma CEDEAO la n'u ɲɛsinnen don musaka ko ma UEMOA ka taa fara mun ye BCEAO kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan mun ye an ka musakaw bɛ se ka di an ka jamana ma cogo min na an ka musakaw bɛ se ka bila mun ye an ka bankuw ka bolo kan cogo min na fatirikɛba ka fɔ la a ko minisiri Sanu a ko ni ma ko in k'a to nɔgɔ la koyi a ye fɛn caman fɔ a ka musaka ko in na nka mun ye fatirikɛba ye Elhaji Mahamadu Gaba a ko fɛn mun yɛrɛ bɛ n'o ye maanifin kɔni ko o tɔɔrɔ mun ye nin waati laban in na mun ye minisiri Sanu a y'a jira k'a fɔ kibaruya dɔw de carila mun ye RFI fɛ RFI n'o o kofɔra a bɛ mun ye Radio France Internationale ɲɛma ko a b'a ale kofɔ o kibaruya ninnu kɔnɔna la ko mun ye RFI ka correspondant ko lasigiden mun n'o bɛ Côte d'Ivoire jamana na ko y'a jira k'a fɔ ko mun ye Mali ko an y'a laɲini Côte d'Ivoire fɛ k'u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ k'u bolo bɔ musaka in kan walasa mun ye an fana bɛ se k'an bolo bɔ Côte d'Ivoire ka sɔrɔsi 49 in kan mun ye Aluseni Sanu a y'a jira k'a fɔ ni kɔni wuya kuma de ye ko Côte d'Ivoire bɛ se k'i bana min tɔgɔ di an ka wari o cɛ Mali n'a ka wari cɛ BCEAO tiɲɛ don gouverneur mun o b'a kunna a sigiyɔrɔ kɔni bɛnnen bɛ Côte d'Ivoire jamana kan nka mun ye Côte d'Ivoire ale b'a ka wari sara cogo min na Mali fana a b'a ka wari sara ten jamana 7 n'o bɛ UEMOA in kɔnɔna la ɲɛma ko bɛɛ lajɛlen b'i ka wari sara ten mun ye Aluseni Sanu hali bi a ma nɔgɔtɔ kuma la dɛ a y'a jira nin cɛ kofɔlen n'o bɛ Togolaw ka nin cɛ kofɔlen kofɔ ale fana ye ministre ye wa ale bɛ mun ye UEMOA o kɔnɔna la ka baara ɲɛsinnen don musaka ko ma a ko k'a k'a dɔn k'a bɛ sanction in kɔni wulila ka bɔ an ka jamana kunna n'a laadala ko don CEDEAO sɛbɛnw y'a fɔ cogo min na UEMOA sɛbɛnw y'a fɔ cogo min na BCEAO sɛbɛnw y'a fɔ cogo min na an ka lasigiden dɔ kɔni kan ka taa sigi UEMOA kɔnɔna la wa an ka lasigiden dɔ kan ka taa sigi CEDEAO o fana kɔnɔna la ka o si ma kɛ mun ye ministre Aluseni Sanu a kɔni ko k'u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ Mali ka musaka mun ni dankarilen don a la BCEAO o kɔnɔna la fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ Mali ka musaka ko a ka di an ma joona kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ Soade Bamako ale kɔnɔ Elhaji Mahamadu Gaba ale sɛbɛnnikɛla ye Madu bɛ ka ɲɛma i bonya o b'a la Boubacar Traoré bete awa i k'a dɔn donso min bɛ ni sɔgɔsɔgɔ b'a la Boubacar awa i k'a dɔn e kan'o danga hali bi kunnafoni an bɛ taa Burama Gindo a kuma bɛɛ a kumana sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko le pays Boubacar awa i k'a dɔn Traoré bete jɛɲɔgɔnya tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hakilisigi bonya ani karama
min ye away ka dɔn nɛgɛjuru sira min bi ka kɛ sababu ye faransi disons Bamako ani Moscou n'o bɛ Russie la kofɔ k'an diliw don ɲɔgɔn na ka se ka away ka dɔ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se k'o banba a ko n'i ye jateminɛ kɛ waati min kɔnɔna na min ye Burama Gindo a ko wulikajɔ kɛn bɛ away ka dɔ nanzara jamana dɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi ka bolokɔnɔni siɲɛ anw ka transition mɔɔw ma k'a jira k'a fɔ anw ni mercenaires dɔw bɛ yen n'o ye Wagner mercenaires ye k'an n'olu de bɛ ɲɔgɔn bolo min ye away ka dɔ waati kelen in na anw kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ Bamako ani Moscou an bɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ ka sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ a misali ye min ye dɔgɔkun daminɛ in kɔnɔna na min ye away ka dɔ pankulu an y'o camanba an y'olu de sɔrɔ min bɔra Russie la away ka dɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen anw yɛrɛ ka jamana ɲɛmaa n'o bɛ Ndɔama colonel Assimi Goïta n'o b'o kofɔ ani Ntɔama min bɛ Russie la n'o bɛ Vladimir Poutine kofɔ olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru fɛ kuma ɲɔgɔnya a banbana away ka dɔ hali bi a dɔnna k'a fɔ sa Mali ni Russie tɛgɛ di ɲɔgɔn ma siga kisɛ kelen away ka dɔ o tɛ a la a ko n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awa dɔgɔkun daminɛ in kɔnɔna na Russie la pankuru away ka dɔ ani kɛlɛkɛminɛnw olu camanba de bɔra Russie la ni ka ɲɛsin anw ma a kɛrɛnkɛrɛnnenya la ba Maliba in kɔnɔna na a ko président min bɛ anw kunna n'o ye transition ɲɛmaaba ye Ndɔama colonel Assimi Goïta i ka dɔn k'a fɔ ale ni awa jamana ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye Ndɔama ye Vladimir Poutine olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru fɛ Rusilakaw ka ɲɛma a y'a jira k'a fɔ ko ale ni Vladimir Poutine Mali ani away ka dɔ Russie la tɛgɛ di ɲɔgɔnma min b'o ni ɲɔgɔn cɛ baara sira ani politiki sira fɛ k'i k'a dɔn olu kuma n'o fɛ kosɛbɛ wa a y'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka bonya ani u ka karama min bɛ yen n'u b'a ta ka ɲɛsin ba Maliba in ma k'a dɔn k'a fɔ Mali ye jamana ye n ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ a bolo o fana an bonya ni o taabolo ye n'an hakilinata ani population ka kunkilenna o ye fɛn min ni a diyar'u ye kosɛbɛ k'i k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana ɲɛma Assimi Goïta a y'o de fɔ Twitter sanfɛ a ko nka n'i ye jateminɛ kɛ min filɛ ni away ka dɔ nin ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min a jɛlen don nɔgɔ kisɛ kelen t'a la wa min ye away ka dɔ bɛɛ kɛ bɛ k'i dusukun jɛya ɲɔgɔn ye baara bɛ ka kɛ bonya ani karama kɔnɔ a ko de kama Mali ni Russie la ni ɲɔgɔn cɛ nin de bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ sabu n'i ye jateminɛ kɛ marisi kalo tɛmɛnen pankulu 4 o surula anw ka jamana in kɔnɔna na a don an ye dununbaw ta ka balabaw ta k'a sɛbɛkɔrɔ fɔ a ko away ka dɔ o tɛmɛnen kɔ Mali filɛ ne ka wulikajɔ kɛ sa ka avion de chasse ani hélicoptère k'olu sɔrɔ minnu bɔra Russie la jamana kan a ko nin sen min ma fɔ an ye o de ye k'a fɔ avion 6 kɔni jira la nka min bɛ n'o nana k'a bɛ away une douzaine o tɛ 12 ye wa k'a bɛ away ka dɔ o de bɔ a ko de siratigɛ la min ye tarata don tɛmɛnen min ye ko in kɔni kɛra koyi maa min bɛ n'o ye Sadio ye n'o ye colonel ye a fana kumana a ko fɛn min bɛ yen n'o kɛn bɛ ka an jɛ ɲɔgɔn kan bi kɛnɛ in kan k'o ye fɛn min ni away ka dɔ a bɛ maa nisɔndiya kun bɔ kosɛbɛ sabu n'i ye jateminɛ kɛ minɛn minnu bɛ yen n'o dira an ma ko an filɛ kɛnɛ min kan nin ye nin kɛnɛ in ye kɛnɛ ye kɛnɛ min ka dɔgɔ minɛn ninnu na sabu n'an ko an b'u da kɛnɛ in kan i ka dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ kabako dan ye a ko nka nin ko in ye min ye away ka dɔn ko anw ni Russie la ni ɲɔgɔn cɛ an cɛsirilen don wa ni Ala sɔnna ma an tɛgɛw bɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ ka dɔw yira dɔw yɛrɛ fana bɛ yen minnu bɛ away ka dɔn kɛlɛkɛyɔrɔ u bɛ kɛnɛ kan nin waati in na u bɛ ka bundeni kɛ u bɛ ka dɔw kɛ c'est tout c'est fini Sadio Kamara ministre de la défense et des anciens combattants ale ye nin kumakan in a y'a bɔ k'a bin ko n'i ye jateminɛ kɛ avion ninnu a kɛra avion ninnu bɛ sɔrɔ waati min na a ko nin ko in di dɔwɛrɛ ye koyi hali bi min bɛ anw ni away ka dɔn Russie la n'o ye Vladimir Poutine ka dugu ye min bɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ ka dili don a kɔrɔ k'a sɛbɛkɔrɔ sinsin a kana kɛ ko ye ko min n'a bɛ yuguyaga Ndɔbɔ a karatorori pankuru sɔrɔla koyi L39 ani min bɛ n'a bɛ wele ko Sukai 25 an y'olu caman an y'olu sɔrɔ Hubert Tukano u nana fara olu kan wa o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye away ka dɔn hélicoptère d'attaque min bɛ n'a bɛ wele ko type MU24 wa ɲɛ bɛ nin na dibilan b'ale de la dibilan bɛ nin de la nin de dibilama ye hɛbwɛ a bɛ tɛmɛ i ta ye wa nin bɛ tɛmɛ ta ye nin de dibilama ye a fɔ ko min ye dibilama ye Mali ne ma nin bɛ tɛmɛ hali t'a ta kan mɛn MI35 ale ma ɲi papa a kana tiɲɛni k'i ɲɛna i k'a tiɲɛni ka kuma mɛn o ka fisa ka k'i ɲɛna a dɔ kɛra ɲɛna ne m'o f'i ɲɛna k'i k'a tiɲɛni kuma mɛn o ka fisa ka k'i ɲɛna de ya ni ma kɛ maa ɲɛna o n'ale bɛ tiɲɛni kɛ o ma kɛ maa ɲɛna dɛ siga t'a la wa nin ye ko de dibi a bɛ fɔ nin de ma dibilan dibilan ta sɛgɛ MI35 ale hélicoptère d'attaque tiɲɛ nin ma ɲi nin bɛ hali adamaden na o hadamaden dɔw bɛ yen o sigilen tɛ ka foyi kɔnɔ attaque kɔ a banna a kɛ dɔrɔn an k'i comi est-ce que
Mali ba Mali ba Mali de nu yo an faso kunna wolola Mali de nu yo an faso horonyala atumbe jugu kono county se helicopter sana anye helicopter sana ka Mali ko ke kunna woloko ye atumbe jugu na kante se miki sana anye miki sana ka Mali ko ke kunna woloko ye helicopter d'attaque MI35 ndogo bole ngoy MI24 ikaro ka fo luku ye pangulu ye minu ndira awma ko ni ejata meneke minye delegation wati la hautani do obora bamako yan wati temene una kikunda iruslaka kerengere ni yala awunga ministry mimbe na be abla job ko fo akwa le ni delegation la hautani sa ako minye agence France presse lu ya jira ka fo mission mimvle ne ejata meneke halibi dana ya okaseka sinzi anni nunu ni nywanje adabo kunye ode be temene ngo kaboy minye ka wulika joke ka nyini iruslaka uve halibi ategadi nyoma ukadabo sabu amma gobe fen jamana taji ubola minya awekado seneke fe umbola produit minumbe nambo oludumu olube ola minya awekado bleu anishima olu chaman bade olube ala akokuma za minya awni jamana awni nywanje ambi bara deke bunya ani karama kono tege ani tege jamana ani jamana okuma minumba la ko Wagner okoni yo lukungwe anga bara bike chugomi be ya yesa kafo malini urisilado amle jobo ayini nguma kai ayofo bako akodi kuma kamin flani na tamana colonel Ashimi Goita ani Ursula ka nyama ani nywanje pa bi yelen da abela jile keka be ka do mimbe awni Ursula ni nywanje wa bi kede jamana ani jamana wa bunya ani karama kono ba jira ka fo halibi ko be ka avancer nga dega du nyama ni ala sonama abinye baba gindo le pays ni nyaka fasiri o ka bido boli ndo ko bunya bala manyana enyama ni tare du tare du de ni eredi ndo abinyo na manya ka fo ki itwama ani ne twama kumara nyon fe komu etwama ta ani agongo ni ne kumbe kono fe ka twama soro jagwa ani twama ne Putin ye ayi Hashimi ne twama ni sakani flabe to sakani Putin ndunu de c'est-à-dire farafina Vladimir Putin o de Hashimi Europe ni nyeto Vladimir Putin o Russia ka Vladimir Putin donc ni fla an be de be kulukele ngono nunu ya twama di itwama be Niger abada kutubu abana oni to aka sulunga temene taka wa salama ngata tanja Mamadou one Mamadou maka yalla kani sababu ami bismillah nyama ameta ali bi amaira kanumbala ku sogole men Nura FM na bismillah bi kononto ani nani tombi murumuru duru amela silike ni wati na kabojela ko di kunyumani uradala nega duru 76 33 43 03 abana mu Jibril Touré ni wati na anana ame folita ni ga segere Italie Jibril lana kosobe ayede awo ne ayi abiyan akmangata Touré bashite kwa Touré nyama ameta indicateur duro nouveau ne be mbolo de me boni aye ni ya boko ba saba ani keme woro ani wolonvla ka bebe juma do ma utikalo kleta ani fla samba fla ani samuga ani fla munye sabani ngala o de tayru mali ayira ka fo ko munye jere je kulu muno kanga sikika kala to baro bela dile labe nanka ma autorité indépendante de gestion des élections eji damoso yakumala munye fatrika ba no de tayru mali ay ni ngali to mi ka siki so madaina ako kunjuma ne keleme sababu ni jakulu sigili ninga abali munye ali ningali to minka asigi munye fasirike bay no de taru mali ayira ka fo ko munye autorité indépendante de la gestion des élections da mo son akumala nanka mako eji ibe na ka fo ko bengara ka ko ni jakulu nkanga sigi senga kalo woro na referendum ni nwanche game dom na kompi ani referendum ni nwanche ko atoko atna temamuye kalo wolon vla nwana kane onata be ko jakulu ko adesana no ka sigi senga kunjuma ne keleme so be ka jakulu ka asigi ka abali senga ali fenj mene dugule me akofe munye taru male akmara ako munye chronogramme ni transition mawyo odi kaira ka fo kalata ka ke wati muna ako ni duye kalata njate mena kalaje kalata nteke abada foni jakuli ni kanga sigi senga nanga mako eji sababu kalata ne ukanga ke abela jele meteme muye eji ka marada konala wa abela jele meteme muye eji uka bunya odo konala ako ni ya jate mena kalaje munya yiraga jamana fama no be colonel Ashimi Goita ale kofo ale ko mbora kasira ko odi nga mun keleme gele ko yira lambi domna kompi o de parti politique ne gouvernement nyama abina fo u benente kangele oka benkel de kamunka o de muye ni eji jere je kulumuna
a filɛ nin n'a kan ka kalata ka labɛn maa jɔ de bɛna don a kɔnɔ jɔn ni jɔn de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ a ko ni gɛlɛya bɛ a sigili la bi ne ma k'an bɛ se k'a fɔ ko o y'a gɛlɛya dɔw ye mun ye fatirikɛba ye n'o de Tayiru Male a y'a yira k'a fɔ ko jɛrɛjɛkulu dɔ fana sigilen bɛ sen kan n'olu kan ka jateminɛ bɛɛ lajɛlen kɛ kalata in na n'an k'a ma ko mission d'observation des élections o Mali damusonya kumala modèle Mali olu kɔni ka lajɛ dɔ kɔni o kɛnɛ kan u ye kunnafoni ni k'a bɔ ka bin tɛ cari y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na ko bi ko olu kɔni ma se k'a faamuya cogo si la ko nin jɛrɛjɛkulu in n'o bɛ ɛzi ko fɔ ɲɛma ko a dɛsɛlen don ka sigi sen kan a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ fɛn jumɛn de kɛlen bɛ sababu ye ka a sigili ko o bali sen kan mun ye modèle Mali ka fɔ la k'u ye jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ ko ministre mun bɛ n'ale bɛ administration territoriale kunna ka taa fara mun ye décentralisation kan n'o de ye porte-parole du gouvernement Ablaye Mayiga waati tɛmɛnenw na k'a ye bataki dɔ ci ka taa di politique maaw ma a ye bataki kelenw fana k'o ci ka taa di mun ye société civile maaw ma ko a y'a laɲini u fɛ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ maa mun n'o kan ka na ɛsi kɔnɔna la u tɔgɔ la k'u ko o maaw k'u tɔgɔ ko o bila ka na nka mun ye modèle Mali ka fɔ la ko o lettre kelen kɔnɔna la k'i b'a jateminɛ k'a lajɛ ko mun ye ministre ye k'a ye baabu mun k'o fɔ a kɔnɔ la k'a ka kuma fɔlɔ ko y'a yira k'a fɔ ko mun ye maa ninnu n'o bɛ ɛsi maaw ko fɔ ɲɛma ko a baara ko bɛna kɛ tirage au sort de ko o baara ko a bɛna kɛ ten k'a tilala k'i kanto tuguni ko o maa ninnu ko ayi dɛ ko jɛrɛjɛkulu dɔ fana de bɛ ko o bɛ autorité indépendant kunna ko o de bɛ ni maa ninnu k'u sugandi ɲɛma ko nin ye fɛn ye fɛn mun n'a ni sariya ta ɲɔgɔn fɛ wa loi électorale kura mun n'o votera ne jamana faama yɛrɛ y'i bolonɔ bila o la ka a promulguer ko article 7 ka taa fara alinéa 4 kan ko kɔni bɛ nin ko in sɛbɛkɔrɔ ka a kɔn ministre filɛ k'a fɔ k'u ka choisili kɛ cogo min na ɲɛma ko o kɔni ko o t'a kɛcogo ye o de kumu kɔnɔ la an bɛ don min na ko bi mun ye nin jɛkulu n'a bɛ modèle Mali o kofɔ a ko mun ye ministre ye o kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ sigi sen kan nin jɛkulu in a ka sigi sen kan n'a bɛ ɛzi kofɔ o sabu kɛ mun ye sariya sɛbɛnw y'a yira k'a fɔ ko yanni kalo 6 cɛ référendum cɛ ko fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ ka nin jɛkulu in ka a sigi nka mun ye ministre a bɛ k'a fɔ ko tirage au sort mun fɔ nin ta walima ko jɛkuluba dɔ fana o bɛ sanfɛ o de bɛ na autorité maa ninnu n'o bɛ autorité indépendante de gestion des élections ɛzi maa ninnu k'u sugandi k'o ye fɛn ye fɛn mun n'a ni sariya ta ɲɔgɔn fɛ bi wa fɛn mun n'a ni sariya ta ɲɔgɔn fɛ sini kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau ale kɔnɔna la Tayiru Male ale sɛbɛnnikɛla Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la n'i ye Tayiru ka fasiri bila l'indépendant i k'a dɔn k'a fɔ l'indicateur du renouveau ne bɛ sɔni sigi a kan Seydou Jara ale de kuma bɛɛ dɔgɔ an bɛ taa Mali awa i k'a dɔn ani an sigiɲɔgɔn min bɛ yen n'o y'an teri jamana ye n'a bɛ Côte d'Ivoire ko fɔ dɔgɔ an bɛ taa awa i k'a dɔn sɔrɔsi 49 o min bɛ yen ni awa i k'a dɔn tɛgɛ danbu kan n'o bɛ anw fɛ Maliba in kɔnɔ yan an bɛ taa o sira fɛ o y'a jira k'a fɔ min ye ONU ye awa i k'a dɔn ale bɛ fɛ ka Bamakɔ ani Abidjan k'u gɛrɛ ɲɔgɔn na hali bi tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kɛ ɲɔgɔn faamuya ka sɔrɔ kow la ko n'i ye jateminɛ kɛ ko in bɛ ka sulu sa la a bɛ ka sumaya min ye awa i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri min n'o kelen don togokaw fɛ yalisa min ye nin affaire min bɛ yen n'a bɛ 49 militaires ivoiriens n'a b'o kofɔ yalisa o bɛ se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ cogo min a k'o de siratigɛ la organisation des nations unies ale kɔni y'i sen don tulo na ka sababu kɛ min ye awa i k'a dɔn u ka maa 2 u y'olu la wuli kelen u 2 bɛɛ lajɛlen ka taa Abidjan ani Bamakɔ a kɛra awa i k'a dɔn nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye Abidjan ani Mali awa i k'a dɔn ani Bamakɔ olu bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min hali bi bɛɛ ani kelenya o bɛ se ka sɔrɔ cogo min ko n'i y'a jateminɛ kalo tile 9 a n'a tile 10 o ni n'o ye nations unies u ye wulikajɔ kɛ u ka vice secrétaire général min bɛ yen n'o ye Amina J Mohamedine i k'a dɔn Amina J Mohamed ale ni chef de bureau des nations unies pour l'Afrique de l'Ouest n'o bɛ Mohamed Saleh Anadif ko fɔ ni maa 2 awa i k'a dɔn dɔgɔkun tɛmɛnen sikan gɛrɛngɛrɛn ni o donn'u da a ye wuli a ka taa lajɛ nin dugu 2 minnu filɛ nin ye n'o bɛ Mali ani Côte d'Ivoire ko fɔ bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min ɲɔgɔn faamuya bɛ se ka na cogo min maa 49 in awa i k'a dɔn min jo ye min ye yalima min jalaki ye min ye o ka f'u ye tele la baara ka taa ɲɛ a k'o de siratigɛ la ninnu ye wulikajɔ min kɛ awa i k'a dɔn u taara fɔlɔ Côte d'Ivoire jamana kan a na kɛ u ni Alassane Dramane Ouattara u ye ɲɔgɔn ye Maliba in kɔnɔna na min y'u ni transition ɲɛmaaba n'o bɛ colonel Assimi Goïta ko fɔ n'o fana ye ɲɔgɔn ye a ko in kɔnɔna na fɛn caman tɛ yen min bɔra min bɛ se ka di fasodenw ma kunnafoni na nka min kɔni dɔnnen don o de ye k'a fɔ min ye Bamakɔ ye kalo tile 10 n'o ye juillet kalo san 2022 an ye tɛgɛ da maa dɔw kan k'a jira k'a fɔ olu ye mercenaires ye awa i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiriw kɔni de bɛ ka kɛ fan bɛɛ fɛ min bɛ se k'a to awa i k'a dɔn ɲɔgɔn faamuya o bɛ sɔrɔ nin ko in na hali bi
fasiri y'a jira a ko min ye away ka dɔ wulikajɔ kɛra ka taa lome wulikajɔ min kɛra away ka dɔ a ko kɔni a labana cogo min bɛɛ bɔra kalama sabu ɲɔgɔn faamuya ma sɔrɔ a la kabiri o kɛra fo bi ko in don bɛ bisi basa la hakili lajiginna Mali gouvernement away ka dɔ ale kɔni ye wulikajɔ kɛ ninnu nɔfɛ k'a jira k'a fɔ ko mercenaires de don nka min ye Côte d'Ivoire kaw ye olu n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye ale y'a jira k'a fɔ maaw de don minnu bɛna lakana de boli kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Allemagne away ka dɔ olu ka cɛden minnu bi yan ka se ka lakana boli away ka dɔ olu kan nka kuma in diyara kosɛbɛ sabu min ye away ka dɔ MINUSMA ale ka sɛbɛnden kɔnɔna na a ye nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ bolokɔfɛfɛn ye sabu MINUSMA y'a jira k'a fɔ ale kɔni bɛ taabolo min kan i ko bi olu tɛ away ka dɔ nin maakofɔlen ninnu olu t'u lakodɔn olu tile kelen tɛ sɛbɛn galama sɛbɛn min kɔnɔna na a yiralen bɛ k'a fɔ ko ninnu bɛna ka na Allemagne ka na o de lakana olu ɲɛ t'a la away ka dɔ u bɛna ka na maa min nɔrɔ bila a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kuma ninnu don yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔw cayara kosɛbɛ nka nin waati in na kunnafoni min n'o dira o de ye k'a fɔ Nations Unies ale yɛrɛ wulilen don k'a lajɛ Mali ani away ka dɔ Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ Bamako ani Abidjan ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ani kelenya o bɛ se ka na cogo min na Seydou Jara a ka fasiri indicateur de renouveau n dɔgɔw ka bidon bɔli nka an b'an to ka welewele da min kɛ ka ɲɛsin Côte d'Ivoire kaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka société civile maa dɔw bɛ yen an ye video dɔw ye u bɛ appel ni away ka dɔ wele minnu na u k'a to jamana fila in a banna diplomatiquement u ka kuma u bɛ bɛn a la a ko ka gérer u bɛ bɛn a la tasuma foyi tɛ yen fosi mankan foyi tɛ yen a tɛ wuli k'aw bɛna fɔ k'aw bɛna mankan wuli ayi an k'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ko ye o bɛ fɔ dɛ o bɛ fɔ n ɲɔgɔnna tɛ n badenw na n ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ muso wɛrɛ denw na nka tɛ muso wɛrɛ denw na o tɛ yen o fana ye kuma wɛrɛ ye dɛ o ye wulibali ye jamana si la nin ko sugu i ti jɛn n'a ye ayi ni Mali ye nin kɛ Côte d'Ivoire la diɲɛ don o don a ti ja dɛ u bɛna dɔn anw bɛ min fɔ Mali ma awɔ jɔnmaya tɛ dɛ abada ko dɔ kɛra min ma bɛn a banna n'o faamuya ma sɔrɔ a kɔnɔ surasiw bi yan kalamu wasi fosi minɔgɔ t'u la ayi kɔngɔ t'u la ayi foyi den kelen t'u la et la situation est en train d'être gérée a banna diplomatiquement kuma ɲɛna e ka weleli kɛ ko e bɛ kangari da ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan e bɛ nin kɛ tan ani ambasadi y'an fɛ nin don ta ni Alassane Dramane Ouattara bɛ se a ka wuli a k'a f'u ye u ka sabali kosɛbɛ a banna dɔw yɛrɛ ɲɛma foyi man di dɔw ye sitanɛ kɔ awɔ sitanɛ dɔrɔn olu bɛ balo o de la i y'a faamuya awɔ u ka sabali kosɛbɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ awɔ jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ ka mɔgɔ wɛrɛw bɛ k'a lajɛ hali ni Mali kɛra fatɔ jamana ye fatɔ dugu ye awɔ anw tɛ se ka Côte d'Ivoire surasiw minɛ k'u bloquer abada ni ko dɔ t'a kɔrɔ ayi c'est à dire u ka dɔn dɔrɔn u ka faamuya a banna ko dɔ de b'a kɔrɔ ko min b'a kɔrɔ a ka sɛgɛsɛgɛ a ka ɲɛfɔ a banna a bɛ ɲɛfɔ Ivoiriens ye a bɛ ɲɛfɔ Maliens ye tiɲɛ ka fɔ a bɛ bɔ a kalama a banna tiɲɛ ka fɔ a kɔnɔ a banna n'anw ye nin kɛ tan ka labilali kɛ nin cogo in na o tɛ ɲɛ dɛ ni fɛn wɛrɛ nana bɔ a kɔnɔ min tɛ nin a tɛ ɲɛ a tɛ bɛn Mali ma a tɛ bɛn Côte d'Ivoire ma nin ye wulibali donc an ka sabali awɔ an minnu ye population ye kosɛbɛ anw de taala ye ɲɔgɔn ye ɲɛmɔgɔ minnu bɛ sanfɛ olu b'u ka magi n'u ka don ka bɔ min na olu de b'o dɔn kosɛbɛ donc u yɛrɛ dama b'a gérer u ni ɲɔgɔn cɛ an b'o sira de fɛ kosɛbɛ donc an ka ɲɔgɔn faamuya n'o ye Côte d'Ivoire ni Mali anw de b'a fɔ a bɛɛ ye dugu kelen ye kosɛbɛ mais n'e wulila ka na i ka tubabukan kolo i ni ɲɛda kelen i b'o ko du ka papier k'i bɛna mɔgɔw su ka fitinɛ wuli ka funteni wuli mɔgɔw la o tɛ ɲɛ nafa jumɛn b'o la fosi a tɛ kɛ e bɛ se balawu de la ayi e bɛ se funteni de la futrɛ tubabukan fɔ in de y'a ɲɛ ye wa abada vɛsiba don in de y'a ɲɛ ye wa abada tɛ se foyi la fosi sitanɛ dɔrɔn an ka ɲɔgɔn faamuya jamana in bɛɛ ye kelen ye an k'a to faamaw k'a gérer a banna a fɔra a banna wa a bɛ ɲɛ ni Ala sɔnna wa a bɛ ɲɛ ni Ala ka jɛ ye inchallah a misali bɛ yen dɔrɔn a caman a fɔra k'u nana ko pour sécuriser ko Allemagne Nations Unies ni MINUSMA ko k'olu t'u lakodɔn k'u t'u ka calendrier kɔnɔ a ma fɔ olu ye ko Côte d'Ivoire sɔrɔsi bɛ na a banna olu t'a kalama papier ma d'u ma awɔ bon moi je pense que c'est très clair a banna o sera funteni ma wa wa ɲɛma nin ko in yɛrɛ bɛ cogo min na kabi MINUSMA bɛ Mali kɔnɔna la a bɛ san kɔnɔ ka bɔ bi MINUSMA fila dama ka relève foyi ma kɛ nin nana don nous sommes dans une situation compliquée an ka jamana an bɛ turbulence de kɔnɔna na donc ni nin ko suguw nana a bɛ ɲɛɲini au moins aw minnu b'an kɛrɛfɛ a y'an dɛmɛ an ka se ka solution sɔrɔ a banna Ala k'a ni sababa bɛn ami n dɔgɔ a bɛ ɲɛ min ye away ka dɔ Gafure n yɛrɛ ka madamu Awa Jalo kosɛbɛ Gawusu ka Lulu Berete Ala ni abi da Ala k'a da yɔrɔ nɛma ami furumuso Awa Jalo Gafure a kulo b'i la kosɛbɛ awa kulo b'i la a ɲɛ b'i la wa Jalo kuma ɲɛna a banna ɲɛma an bɛ taa n muso don ko se lalabi awɔ Awa tɔgɔ o fana ye n ta ye e ko cogo di ayi ne b'i kɔ a banna dɛ b'i kɔ nin na tugu nɔfɛ awɔ voilà n kɔni b'i kɔ nin na a banna kosɛbɛ i kɔrɔkɛ fana bɛ k'i lamɛn dɛ Madiba International le champion le lion Waradu mais ni Madiba man di o a ye Isaac de ni Papis yira ɲɔgɔn na awɔ Falajɛ Papis ne ni Papis ma ɲɔgɔn ye Madiba an kɛ
fɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɛmaa ni pabisi ka ɲɔgɔn ye. a banna dɛ. Madiba fɛrɛw tigɛ dɛ. Wallahi. N'o tɛ e taara Isaac ni o jira ɲɔgɔn na. An bɛ e ni pabisi da ɲɔgɔn na. Ɲɛmaa o man ɲi. a banna. Ko Madiba. a bisimila. a ka fɛrɛ kɛ joona. an ka taa. kosɛbɛ. Mali tribune ɲɛmaa ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye. mun ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Usmane Mahaman. y'a ye Maliyaso yɛrɛ b'a tigi dɔn ko a tigi tɔgɔ de ko Kei Melen. tɔgɔ yɛrɛ man di. Kei Melen. Kei Melen wa. ko association dɔ. Awɔ o de do. o de do. Association dɔ ɲɛmaa ko tɛ ni n'o de do sa. Awɔ. a bɛɛ tɛ n'o di. ne kɔni bɛ min fɔ Côte d'Ivoire population ye. nous sommes tous les mêmes. a banna. Il y a aucun problème entre nous. Il ne faut pas que des gens mal intentionnés, des assoiffés, olu kana kɛ sababu ye k'an bila ɲɔgɔn na. Ils sont soudés, ils sont serrés. Ces militaires là, ils n'ont rien ici. Ils n'ont pas faim, ils n'ont pas soif, faut tout là. Donc les enquêtes sont en cours. Il ne s'agit pas de la Côte d'Ivoire, mais il s'agit de la MINUSMA, il s'agit de la France, il s'agit de ces dinosaures là qui sont autour du Mali, qui veulent broyer le Mali. Rien à voir avec la Côte d'Ivoire. Ayo faamuya dɔrɔn. O dɔrɔn de bɛ ka ɲɛɲini. Ala k'a ni sababa. N'a ɲɛ sɔrɔla sisan a banna. Kosɛbɛ. Ala k'a ni sababa. N'o tɛ sɔrɔdasi ninnu ye cidenw de ye o. Voilà. Nka n'a ɲɛ sɔrɔla sisan. Walayi. ɲɛma a bɛ ban pewu. Kuma ka ɲi. Mun ye Usmane Mahaman. An ka taa. A kumara Mali tribune o kɔnɔna la. Hali bi nin bɛ affaire kan. Kosɛbɛ. Affaire mun n'a bɛ tali kɛ sɔrɔdasi 49 minnu o minɛlen don an ka jamana o kɔnɔna la. Mun ye Usmane Mahaman a y'a jira k'a fɔ ko siga tɛ fɛn mun na. E ko lombe taga ko filanan ko o baara ko o tɛ sen na wa. Mun ye fatirikɛ ba ye n'o bɛ Usmane Mahaman kɔfɔ. A y'a jira k'a fɔ ko négociation kɔni bɛ sen na fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. Mali ani Côte d'Ivoire bɛɛ o bɛ se ka na ani ɲɔgɔn cɛ cogo min na. Ni hakili b'a la mun ye médiation kɔni o baaraw kɛra Fɔri Yasin bɛ ale ka jamana la. Waati tɛmɛnenw na ka bɛn ma kɛ kelen na. I n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na. Nka an bɛ don min na komi bi maaba caman bɛ yen ɲɛma olu sen donna kɔrɔfɔ in na. Maaba caman bɛ yen olu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ walasa mun ye Côte d'Ivoire jamana ani Mali fɔ ka bɛn o bɛ se ka na ani ɲɔgɔn cɛla la cogo min na. Mun ye Côte d'Ivoire ni Mali an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na. O de hukumu kɔnɔ n'a ma ye k'a fɔ ko mun ye ɲɔgɔn ye fɔlɔ ko o kɛra mun ye lomekaw fɛ yen. O tigɛcogo kɔni ko o man ɲɛ. Ka wuli ka jɔ bɛ sen na fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. O sababu kɛ mun ye Fɔri Yasin bɛ an y'a jira k'a fɔ ko ale de ka kɛ kuma ɲɔgɔnya ye anw ni Côte d'Ivoire jamana o ni ɲɔgɔn cɛla la. Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ fɛnɛ jɛnna n'o ye. O de hukumu kɔnɔ la ko mun ye taako filanan ko siga t'a la k'a bɛna kɛ lomekaw fɛ yen. Nka yanni taako filanan in cɛ. Vraiment i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Côte d'Ivoire jamana masakɛ n'o bɛ Alassane Dramane Ouattara ko fɔ. A fɛnɛ bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan. Mun ye Union africaine ɲɛmaaba n'o de ye Macky Sall ye. Ani ka taa fara mun ye CEDEAO ɲɛmaa kan n'o bɛ Umaro Sissoco an balo ko fɔ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kan ko k'u da don ko in na. Mun ye Macky Sall ani Umaro Sissoco an balo olu ni Côte d'Ivoire jamana an bɛ don min na komi bi kuma ɲɔgɔn u b'u ni ɲɔgɔn cɛla o la. Nka mun ye an ka Maliba i n'a fɔ i bɔra k'i da don a la cogo min na mun ye o ni ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ko o bɛ an ka jamana kɔnɔ la yan n'o bɛ Aminata Mohamed n'o bɛ ale ko fɔ ale fana bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ Nations Unies o tɔgɔ la walasa mun ye fɔ ka bɛn o bɛ se ka na an ni Côte d'Ivoire jamana o ni ɲɔgɔn cɛla la cogo min na ni sɔrɔsi 49 in bolo a bɛ se ka taga bɔ u kan cogo min na nka fɛn min kɔni jɛlen don o de siga t'a la ko mun ye lomɛ taga ko filanan ko don na nataw la ko o baara ko o bɛna boloda Mali ka délégation ani Côte d'Ivoire ka délégation k'an bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ mun ye Fɔri Yasin bɛ a ka jamana kan lomɛkaw fɛ yen kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔ Usmane Mahaman ale sɛbɛnnikɛla ye Madu Mɛga ɲɛma i bonya o b'a la. Ayiwa min ye awa i k'a dɔn gafe laban yɛn an ka taa sugu la n b'o fɔ Gawusu an bɛ sɔrɔ ka taa sugu la nka min ye Damisi awa i k'a dɔn Côte d'Ivoire a na kɛ nin jɛ in magoba bɛ Modibo la dɛ parce que a bɛ ka ɲininkali kɛ an k'a dɛmɛ ko ye a ko a bɛ bɔ Kɔnɔbugu de ko il s'appelle Modibo Traoré Divan Modiba Traoré Divan donc ale bɛ k'o de ɲini k'o ka numéro ɲini k'a bɛ bɔ Kɔnɔbugu donc an k'o fana fɔ maa tɛ tulo kunnandi yɔrɔ dɔn maa tɛ da kunnandi fan dɔn ni n kɔni kɛ bɛ ka sɛbɛn Damisi Côte d'Ivoire voilà donc an ka foli ba ye n tɔgɔ bɔlen kɔ an bɛ foli lase Mayinakaw bɛɛ ma min ye awa i k'a dɔn olu bɛ k'a lamɛn Mayina awa i k'a dɔn an bɛ fo Bafula bɛɛ fan fɛ olu bɛ u b'a lamɛn la an b'u fo ka b'o la ka taa Côte d'Ivoire jamana kan hali bi min ye n yɛrɛ denkɛ n'o ye awa i k'a dɔn Mohamed Lalabi dankɔrɔba in nin waati in na a bɛ Côte d'Ivoire a bɛ ka maaw maamago dilan Mohamed Lalabi Gawusu Lalabi Gawusu Kalilu Berete o denkɛ a denkɛ fɔlɔ min bɛ golo yɛrɛ kan n'o ye Mohamed a bɛ Côte d'Ivoire nin waati in na
la jara ale kumambe akumambe awekado sebengono sebe minango amako soir de bomoko la tambe na yoro mi ndo oye awekado jago firilaw jago fanvela tambe ni anye o fanve no ye awekado commerçant yi ako kuma na nie jatemene ke soro busomba no ye awekado opérateur économique do be kerengere ni yala maminu be no be jago kunvo ndo kikado kafo ku minena utega tara boro kono jaw la jara ko minya awekado wulika jo ani chesiri minno kele do bomoko na lamini minya awekado magasin chamon be tega dara minu nga sabu a chamon be minu bita minanta jamana ko kankana abu wele guro sisu demi guro sisu ani détaillant inspecteur minumbe no lube DGCC awekado otola ko wulika jode ko ni kera sobuye ka don ka fo nunu ye tege jigi minu ye nunu tisira alanye uti ala don u ma mugo te awekado ala era ako de strategala minye awani ye jate mineke mercredi do kalo cletan 2022 brigade mimbe na be DGCC na be awekado olukuna ni wulika joke kata awekado alaje la nyini kumingera jamana nyama ufe ako ube chugo mina uye jigi ni minge kata alaje ikado ka fo ya soro minya awekado mado be no ye finitiku ye olukumbu nofe aseka ulakana akoni ngo ndi do wara koyi conseil des ministres extraordinaire minna kera kanyeshi awekado soro yere ani dadu munifon o gele ko juguma jamana ngonnana ko indabora awekado kato de sege kato laje unana ye kafo jaja minya awekado soro busomba do be no ye opérateur économique doyi no te sira alanye o ka sira te kula minya awekado jamana yere ka sariya o ka sira ksekele awekado o te ula o de sira tigela goro sizu tateru demi guro sisu kata se detaillement machiti to koyi sabu ni ya kala ye kati nye turala ma mi fa I yerefa jamana fama ko kwa kana fere kateme ninga ne etari tuku kata sa ma were fe mo déclarer avec kado ka fo ere no bala de sikata la koyi anga buzigi tigi misenu dobi nyala dobi nya chela kaula ne bita sani ke efi afora ne ko sugoro kilo e kebeni mugai ne tara sore be ka fere kebeni bi woro ni ne ma dénoncer ne ka complice ne ya sa emimbulu afora ko sugoro boro en ninyi tara sa ika gurosisi mimbulu o ya fere e ma ola sona ka sa mo dénoncer o ye complice doy c'est-à-dire jamana ngono fendo be ambe de sembala koyi nyama woni ko nga nogon ambe de sembala ni songo ko ya ko ka nogon aka nogon apara ka nogon ko sobe voilà donc ambe de bala mais il faut ka kalaje jinyama jolena ko sobe ka ko ka jigi donc fasiri ka ba ko ako songo da do ne do koyi ka da mine sugaro ka ta farnina min ye tuluye nono shima ni mbela jele de be awai ka do koina ako de stratégie la min ye kalo kle wolon vla no utukalo e min ye conseil des ministres akera ni de commerce ani industrie ale ka wuli ka jona ka chesuru ko nana akonga ne jatemineke département de commerce ale wuli ka joke o kofe ka way ka do nyoanye belebele ko buluda nyoanye belebele min na buludara ma chama mbade kumbe femfem bi talike jate ku jago kunda ali conseil national de prix abela jele kumbe akene ngono seka seka ko ilaja way ka do jinya majolina ko ni mbara min vle na kera minyi way ka do groupement des importateurs luka way ka do président no ye murbu ketay ale ajira ka fo ni ye occasion min ni ambela jele kanga ala jinya majolina sabu Ukraine kele ode nana wolo away kado ni ngo bela jelina directeur général adjoint mimbe na be douane tola ale ko nyedo ko ka fuli la se sorobu sombo mano e commerçant wi sabu away kado ko ni sira kana ni minayi ngabe kuma na koyi sabu songo mimbi daka ana ko bi chugo mina e fenye fami na bi maka mana gwa ni mbela jago ke ba do be no luti sira alanye uluba ta songo mina anu bi na di songo mina o bela jele fenye fami na bi maka mana gwa o ma bi don mene ko bi wuli ka jo mingera anake away kado teke dara doka procès verbal kera adira min ya to abaka fere ni zongoina ako nyefo yalsa bebe se ka lafiya chuko fasiri fle la jara ka fasiri do min ya away kado soir de bonko wula bido boli ibu nyabala buya jaranye profonyena ala jo nura fm daga juru sira 76 33 43 03 misigaka bi wolonvla ani woro bi saba ani saba bi nani ani saba fu ani saba ni mogo bana ibeta page Facebook sans fait iban soroi anga page plus de 128 000 abonnés o be page kambi mi ye TikTok ye amboka mi ya away kado Play Store ni awa zeno iban soro ni mbela jele ka man son toko ni son jamu welelike ni ala sona ma ambi bismillah Nura FM bi kononto ani nani to me murumuru duru sikatala anga nyo andeme kabi Radio Nura FM ambita sugula sona bi nyogon sura ni ala kanje ala sono anga nyo andeme kabi kalaw ni ma falaw ni wal kuti la mo kele ayo ndeme anga udeme kabi kalaw ni ma falaw ni wal kuti la mo kele naye kuna pone sura bi kalaw ni ma falaw ni wal kuti la mo kam
dɛmɛso la nɛgɛjurusira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45 Radio Nura FM an bɛ taa sugu la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ani Ala ka jɛ. Ala sɔnna. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkanikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkanikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkanikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kan. A ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjurusira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45 Radio Nura FM an bɛ taa sugu la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ani Ala ka jɛ. Ala sɔnna. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkanikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkanikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkanikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kan. A ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjurusira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45 Radio Nura FM an bɛ taa sugu la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ani Ala ka jɛ. Ala sɔnna. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkanikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkanikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkanikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kan. A ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjurusira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45 Radio Nura FM an bɛ taa sugu la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ani Ala ka jɛ. Ala sɔnna. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkanikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkanikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkanikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kan. A ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjurusira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45 Radio Nura FM an bɛ taa sugu la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ani Ala ka jɛ. Ala sɔnna. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkanikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkanikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkanikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kan. A ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjurusira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45 Radio Nura FM an bɛ taa sugu la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ani Ala ka jɛ. Ala sɔnna. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkanikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkanikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkanikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kan. A ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjurusira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45 Radio Nura FM an bɛ taa sugu la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ani Ala ka jɛ. Ala sɔnna. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkanikɛlaw ni maafaalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ.
a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45 Radio Nura FM an bɛ taa sugu la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ka jɛ ye. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45 Radio Nura FM an bɛ taa sugu la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ka jɛ ye. Panama koima. Ale ka di dɛ. Monezi bɛ yan. I bɛn'o kɛ teliya yan. A tɛmɛna. I bɛn'o kɛ teliya. I b'ale fana lataa de o Gaston. Hakili la nk'i bɛn'o kɛ teliya o. Awɔ n bɛna fɛɛrɛ k'a la o. Ka Monezi kɛ teliya yan. Awɔ. I t'o min kɛ anw kɔni sigilen to yan. Ayiwa. A kɔni tɛ min kɛ anw sigilen to yan abada. Monezi sansu. Kɔni. Ani Monezi sansu yɛrɛ i bɛ se ka ale yɛrɛ gansan k'a mugan o. Siga t'a la. Awɔ. Siga foyi t'a la. I bɛ se ka gansan mugan. A ka di kojugu. Te ka di dɛ. Ka di. N dɔgɔ min ye Awa i k'a dɔn Dosso Kulubali. Dosso Kulubali. Awɔ. Awa i k'a dɔn a bɛ Bangoni na. Kosɛbɛ. N denkɛni don. K'a Kulubali. Kulubalilaka don. An b'a fɔ ka waliɲuman dɔn. K'a Kulubali. Ka Solomani fo. Awɔ. Solomani Sakɔ. Kosɛbɛ. K'a bɛ an lamɛn la ko BD Gold. Kosɛbɛ. An ka foli ani tanuni. O bɛ ka ɲɛsin a ma. Kosɛbɛ. O kumana sa n y'a f'i ye. Awɔ. Denmisɛn min filɛ nin ye ni Côte d'Ivoire b'a kan. Nin a na kɛ nin sɛbɛ bɛ a ka ko in ma kosɛbɛ. A ka dɛmɛ. Kosɛbɛ. Sabu a y'a jira k'a fɔ ko Kɔnɔbugu journaliste don Modiba Traoré. A y'o de fɔ. Kosɛbɛ. Ko Kɔnɔbugu ko journaliste don ni maa min kɛra a dɔn fɛn ye. Awɔ. A y'a ɲɛfɔ a ɲɛna. Baasi tɛ. Siga t'a la. An ka taa tile la waati bɛ ka taa. Ɲɛmaa bɛ taa. Soit de Bamako n bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye. Kosɛbɛ. Mun ye Mayimuna Dunbiya Fakoli a kumalen don a kɔnɔ dɛ. A ko hali bi an ka na ko fɛnw sɔngɔ u balila ka yɛlɛ an ka jamana o kɔnɔ la. Kosɛbɛ. A ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye dabalo fɛn caman kɔni kun bɛ yen. Jamana ye subvention ta ka ninnu bɛɛ lajɛlen ko o sɛgɛrɛ. Kosɛbɛ. O de kɔnɔ la ko minisiri mun n'ale bɛ commerce kunna bi. N'ale tɛ dɔwɛrɛ ye Mahmoud Ould Mohamed. Ɲɛma ko kuma na ko a tɛmɛna ko yɛrɛ kɛrɛfɛla la koyi. Kosɛbɛ. Mun ye Mayimuna Dunbiya ye. A y'a jira k'a fɔ tile 2 kɔfɛ mun ye conseil des ministres extraordinaire belebele mun na a kɛra. Ne jamana faama yɛrɛ y'i da don a la. Ka jira k'a fɔ ko suko ani dugusajɛ cɛ ko fɛnw sɔngɔ o balila ka yɛlɛ. A ko fɛn minnu n'u dun sɔngɔ balila ka yɛlɛ. Sigaro b'o la ani ka taa se fɛn caman ma. Kosɛbɛ. N dun ye dabalo fɛn ye jamana yɛrɛ subvention ta nka fɛn minnu kɔni ko o sɛgɛrɛ. Kosɛbɛ. Ko o ye fɛn ye fɛn mun n'a tɛ se ka faamuya cogo si la. O de hukumu kɔnɔna la mun ye jamana gouvernement u ye décision caman kɔni ko o ta. Awɔ. Nka mun ye tile 2 o kɔfɛ. Décision talen kɔfɛ ko mun ye ministre mun n'ale bɛ commerce kunna n'o de Mahmoud Ould Mohamed. Kosɛbɛ. Ɲɛma k'i bɛna ye k'a fɔ ko ani jagokɛla ninnu ye ɲɔgɔn ye. N'a bɛ opérateur économique ninnu kofɔ. Mun ye kuma kalalama foyi don ma se ka bɔ ministre Ould Mohamed Mahmoud ale da kɔnɔ. Mun ye fatiri kɛ ba ye. Mun ye Mayimuna Dunbiya. A y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na komi bi siga kɔni t'a la mun ye jamana kɔnɔdenw kɔni u bɛ gɛlɛya la. Gouvernement kɔni ale y'a ka décision k'o ta. Nka hali bi bɛna ye k'a fɔ ko mun ye taa ti ka bɔ ko sisi ko o ti ka minɛ. Mun ye Mayimuna Dunbiya ye. A y'a jira k'a fɔ ko ministre ni opérateur économique ninnu ka ɲɔgɔn ye kun kɔnɔna la. Ko kuma yɛrɛ kun kan ka boli fɛn jumɛn de kan. O de miliyari 14 mun na a taara ka di aw ma. Miliyari 14 a taara fɛn jumɛn de da fɛ. Miliyari 14 a bɛ min. A ko bɛ cogo di. Ko non ministre ni opérateur économique ninnu ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan. K'u kun man ka bɔ abada ka sɔrɔ miliyari 14 a taara fɛn fɛ k'a sɔrɔ ko o ma ɲɛdɔn. Ko yan'u ka n'u sigi k'a fɔ ko fɛnw sɔngɔ k'u bɛna jateminɛ hali bi. Miliyari 14 a baara taara ka kalifa maa minnu ma. K'u kun man ka bɔ kɛnɛ in kan abada ka sɔrɔ miliyari 14 ko a taa yɔrɔ ko a ma dɔn. O de hukumu kɔnɔna la mun ye Mayimuna Dunbiya. A y'a jira k'a fɔ ko kɛnɛ in kɔni kan ko a kɛra jigi waro da ye koyi. O sababu kɛ ni jagokɛla ninnu n'a bɛ opérateur économique ninnu ko fɔ. Ministre yɛrɛ tilala ka tanu ta k'u sɛgɛrɛ. U ye baara min kɛ ko o tanu ko o ta k'o sɛgɛrɛ. Patrick b'a ka fɔ la. A ko o de hukumu kɔnɔna la ko ɲininkali to min ko a bɛ sigi.
ko ko ministre Mahmoud Ould Mohamed n'ale de be commerce kuna sika kemba ka ko la de ko amatema o kerefla o lawa ba a tote ka decision ko tane nga fere de dabal ke na mani ka foko jamana ko ne musaka ko obo milliard ta ane nani nyama ko ta ka di operateur économique doma ay fere bla jele ke sikalo kata fara maloka ane farni mugo aka adajigi jamana ko do mesika asanto muna milliard ta nani ay lasana wa ay la dugude wa nyama ko mama ke ala ko do o sabu ke albini munumunu anwa jago ka yoro la ibina ka foko albi sikaro klo ka be kemeni bi yoro la yoro do la abe kemeni bi sek na yoro do la aka ja yoro do rebe ko sikaro klo ko abe fere keme fla ya mi domna kombi ko ministry ame domna kombi na manya ka foko milliard tan nan taraka di mamunuma no maseka abara ko okay ame domna kombi ko sangwa o ma o sikile sura kasubone ko ko ako o hanyefo na fone flani anya sama ka bomi so de bamako ale kono mayamna dumia ale sebani kala ibunya obala ndogonyo de fiye na matoka kuma nywanye ka fon nyefo ati bengoyi minye awekado burafle kuno ambita moto sanve station minvle bongoni tournana pompusi angere la ne anyinga ngo essence lettre juli hala masiran ko kemefla ayu tesiran ay me station minvle jumendo shell de rube jumendo shell ko kemefla à la pompe 800 et quelques bon ube ni ndeke mgo la iba ta yimfana kemefla peut-être iba sur wari nyere tita station tiguku yere de ba tike wira ga kuchani bon ça c'est pas bon wira ga kuchani c'est de benau hermina a donné du bon ni na nyogona dama min be ka jama kono jama kono ate konde ka ba donc tant qu'à ma dénoncer ate dabla c'est vrai yoro do la mbantega shi nyemgo ma mais yoro do la jalaki be on yere la de donc il faut qu'ango fana jetemine ala kan ni sa ba et notre pompe là et kemefla surtout Shelfana Sheli ate dogolenteo ala kan ni sa ba be ami jamutede ale kumambe amba ale ka fasiri ambota jamutede akumana sebe ngono sebe minango amako indicateur de renouveau ya awekado metri shagumaru kunare ndo ikado ale kumana ma ba muga ani woro mimbe no ye awekado ex combattant kelekela akoro ye mbina ta awekado ka fara awekado minye jamana chakela uka awekado ka fo minye awashagumaru kunare metri ya jira ka fo ko ale koni gouvernement kan tabulu anaka ni politique ka ale maso amasabu ale bulo ni ngo intifo nyinabo fendo be no lukanga ke no lumake ko ngoni am hakli bala chukumi atina temeni oyi ko ni jatemene ke chaîne de télévision dobe on fait ba mali bay ngonda nya away kado kari do kalo kli wulumvla san 2022 maître Chagumaru Konare ale kumana kerengere ni yala ma ba muga ani woro 26000 ex combattants afara ko mimbita away kado nikado armée kono ani away kado angala kana sira wero fe nikado away kado anga chakeda werula chakeda dowla kado furuba chaw ikado furuba chakero ikado kafa be masro do were fe accord pour la paix et la réconciliation d'Alger ni awekado abora Alger ko de strategela ne jatemeneke ni ngomi mvle ne awekado ako ale ba yere nyiniga ma ba mugo ani woro ale ba yere nyiniga wa ale ma son gouvernement kan politique na koyi sabu ni jatemeneke ale ma son ka da fenja manga fendo be la mara yere kachugo do be o minu no lu fora ni abibo décentralisation kono kata régionalisme ni awekado région beki joni yere na betani usirai ikado kafo okuma kaminu be ko ni awekado luma laje ka waliya ka guli dron ka fo min ex combattant ye kambo ba mu gani woro ta ka do chake dawla ikado ye fenyi femi ale bulo ati nafa fo inje wa o fana ka boy fendo be min do le do malion na awekado Chagumaru ko ale bo fokui sabu accord min be awumbulu na be ka yala nay ko dronte accord de accord were be min ya awekado farangai min ma fo malion ye min majira malion na ko kuma min ya accord ko fa ka yira malion na sabu min ya malion ya ambe ka wuli ka joke ka lanyini accord nga yira ana fere ka surala ngani ay ka fo min madon nui lu ko ni be ka u fasa fili ko accord ko fo ka be waliya be ka dakenaka ko min bu bolo ubado bembalia yere be awekado ode nofe na fara ko angata accord nofe te so min ba kono o manyefo faso dewi min yira la faso dewi na ani min ya awekado farangai fa uti kelinyi e kado ka foko ye fenyi fe min na ko kacha ko be o kumale yere bulu bisi basa ni toro fembe accord ngono do were te koyi min nganga yira faso dewi na o ma yira faso dewi na tiye be yoro mina o ma fo faso dewi fa nyugon sama ni bembalia be min dofe kikado o ma fo malien dewi ka fo malien ye ana se ka fomya ma dok be no ye murubo mawo awekado makalui aleye awekado maye mimbe economisi awekado mimbo kofo alefana ma ba muga ani woro aleye sigiki miri ni temeneke ma minumbi awekado chake dawla koran fan fulani jabana chamanja bulufe ni ye awekado abarakela ulaje
maa 115 min bɛ n'olu ye fonctionnaire ni k'i bɛ 26 ta awayikado ka faruka a b'i n'a fɔ o 20% o de bɛ ta ka faruka n'a fɔra k'o ka kɛ jɔnko ala awayikado wari min bɛ n'o kan ka don a da fɛ kosɔdani na gouvernement dun ye min kɛ a ma dogo maa si la min ye awayikado k'a daminɛ 2021 ka na 2022 miliyari 83 bɔɲɔgɔn o de ye fɛn ye fɛn min ni a b'i n'a fɔ o farala saraw kan nin ko min filɛ nin n'a fɔra ko nin fana ka ta ka don a ko da fɛ ɲininkali de don koyi sabu Modibo Mawu awayikado makalu économiste do a ko ale b'a yɛrɛ ɲininka ni maa minnu filɛ nin bɛɛ bɛ taa cogo di budget jumɛn de bɛ yen min bɛna don ninnu ka da fɛ min ye awayikado a wari mugu a bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn yalima awayikado an bɛ jamana jumɛn de kɔnɔ sariya jumɛnw de bɛ yen an bɛna minnu kɛ ka ninnu lawaleya a ko nin bɛɛ ye fɛnw de ye ko minnu n'a bɛ maa kamana guwa a ko n'o tɛ accord caman tɛmɛna koyi Camara 7 kɛra yan accord wɛrɛw bɛ yen minnu kɛra awayikado jamana in kɔnɔ an m'a ye k'a fɔ bolo tɔnɔ min yalima fɛn wɛrɛ ka bɔ nin ko ninnu si da fɛ a ko awayikado n'i y'a jateminɛ Mali bɛ taabolo min kɛ ko bi yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ Moti mara ko fɔ région min bɛ n'o ye awayikado n'o région ye région pauvre fantanya yɛrɛ ɲɔ ɲinin bɛ yɔrɔ min o ye Moti mara ye a ko kuma na sa o dɔnnen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ Kidali tɛ Kayi tɛ Moti mara don fɛɛrɛ jumɛnw de bɛ yen minnu bɛna kɛ yalisa awayikado ko fana o ka lajɛ awayikado ji ɲɛma jɔlen na a ko ale bɛ fɛ ka min fɔ o de ye awayikado an k'an cɛsiri an k'an jija baara ka kɛ a kɛcogo ɲuman na an ka tɛmɛ sira ɲumanw fɛ k'o ka kɛ a kɛcogo la n'o tɛ a kuma ka ca dɛ kuma Seku Umaru y'a jira k'a fɔ maa 26,000 o tali o tɛ foyi réglé min bɛ a réglé accord tiɲɛ ye min ye o ka fɔ fasodenw ye awayikado k'a fɔ min ye awayikado ka taa décentralisation sanfɛ o min fana laɲininen don o fana kɛcogo n'o waleyali o ka ɲɛfɔ fasodenw ye baara ka kɛ o kan n'o tɛ n'i y'a ye pangapuruti ni ko bɛɛ bɛ ka kɛ o fɔ accord in ka waleya maa dɔ ninnu bɛ k'a fɔ o sira fɛ min b'a kɔnɔ olu de b'a dɔn fɛn caman bɛ yen min dogolen bɛ maliyɛnw na fasiri filɛ indicateur de renouveau a jamu tɛ n'a ka fasiri don u ka bidon bɔli numéro 3607 du vendredi 12 août 2022 a b'a kɔnɔ ne ka fɔli tɛ ala k'a ni sababa bɛn ami ɲɛma a y'a fɔ cogo min na ala k'a ni sababa bɛn waati in kɔni a sɛbɛkɔrɔsira mun ye fulakɛ sarama ye n'o bɛ Amadu Jalo lada waati in na fɛnɛ a nana an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ lada bi fo k'a kɛra fama ye wanda subo i yɛrɛ ni da subo alhabar a banna a yɛrɛ gɛn cɛra o lada no ni ko ne wala haydi ka bori wala lada bɛ a k'a misafu a ko wanda subo a b'o dɔrɔn de mɛn lada ko ne b'a kalama n ko kɔrɔbɔrɔ don lada ti dɔwɛrɛ mɛn kɔrɔbɔrɔ ka ɲi kɔ koyi bamanankan in yɛrɛ a b'o fɔ Gawusu de kuma kelen kelen n'o tɛ lada bɛ kɔrɔbɔrɔ ka in de fɔ anw b'o de fɔ k'a jalo ko yɛrɛ ci ni no yɛrɛ ci a ye lada ndɛr du cɛrɛ ni ko yɛrɛ ci no yɛrɛ ci ni ta ni sumu ko yɛrɛ ci ni sumu hakuru ay bin den ndɛr ko inda tumbutu ci ni di yamuga ndɛr ko inda gawo wondi mo yamuga yamu yin kadi kur e fila ka ni mun fɔ ni maa si ma nin mɛn ne kelen tɛ yan wallahi kɔrɔbɔrɔ ya mɛn gɛlɛya ma mɛn yan mais an ka mɔgɔw y'a mɛn butigitigi dama min bɛ ka ne lamɛn u y'a mɛn dama min bɛ k'a ka mobili boli dama min bɛ foro la dama min bɛ a bɛɛ kulo b'a la mɔgɔ b'a dɔn n'i bɛ k'an kɔrɔfɔ yan ayi o tuma ne y'o mɔgɔ ye wa fɛn min bɛ ka fɔ arajo la o ma bɔ kɔrɔfɔli la ka ban o t'a dɔn n'i bɛ ka bura ka cɛgana wala Irlandais Touré amu ko yɛrɛ ci ni Irlandais Touré fana bɛ kɔrɔbɔrɔ kan a tɛ nin yan Irlandais maa mɛn nin yan e ko cogo di a banna voilà a banna voilà Jalo nous sommes à Kalana a fana bɛ Kalana de Umar fo fana bɛ a bɛ k'a lamɛn Binu Keita bɛ k'a lamɛn Sénégal o ci Tumbutu ci ni di o kɔrɔ o ye Tombouctou kɔrɔbɔrɔ kan di n b'o f'i ye maintenant an bɛ taa Gawo ndiri ko Gawo mo Gawo wono i gamara Gawo Zankei Soso Koira Zankei Gunzure Zankei Ansongo Zankei we kurkan goni ga hanga jarcungo da kanga mara jo nurashi mani shegi fu burem Zankei ayo buren dimsenu abana buren kaminu be kan name i kanga fuli fu bay ni korbor kadi abana ni nyire fakai ay ko chugodi yeni tenten o anya tenten de ibe nyaw Gawusu nyemme na mbe bona kan fo mayri rana de hali shini be nga korbor kan fo awo sira bi bulu voilà wati sira wala wato to songo nda warga bade war macindi ka hanga jere radio nurashi wati sira radio nura man tikala war radio
war wati sira asira war wati sira asira ala ka ni sawaba be o kuma na sa min ya awai ka do irlande yere be yelela ya don sa fla be be amba be gusi ala ka ni sawaba be fem be ka na me sa be fu wati sira min Nura FM radio Nura FM anze kera min oyeni ho nala mabashi wala ke shini tungara ke kenaka ngasigi shini nala sona inshallah kosobe ambe do okay awo ntenendu ambe na kana nyogon sura ya lo che shini tungarange kene abesigi radio Nura FM juru sira 76 33 43 03 kafuli la si awaikado yakuba ginduma kafuli la si Yusuf Sisogoma kafuli la si Jibril Jabateba ina ramamba fanafu wali mandon mai foka gafufu kafuli ntanni la si ami marikoma ni bara okuma kafuli ntanni la si Gausu Keta garçon de fer bebe fu be bajene ba ya Madame Kulubali bajene ko ka chasaw Madame Kulubali bajene muro ko ka bajene Nura FM bajene amba fana fo ka walimando ka dambele ka ni bara ka Kulubali okuma Gausu Keta garçon de fer ne ga kumba ale de bolo Facebook yalsa ko se ka nasoro Rama Traoré minya awai kado association des célibataires du Mali awai kado nyama ba